Ambalma Julba TV nu jabarani flava wanga fuli na itanuni ambo takadiya ubela jilema au ni nyankuma au bismillah kuna fundi sebe unlakali keneka limana ubiye alamsaye juin kalot le mwani saba samba flani mwa anifla ambao foka awali mando niye la dala jemde amfe adungu do mimbe talike katandene foka se jumado yama kuna fundi sebe umana sebe ambalma kuna fundi laufe ambiye keneka kasega kono kuma bama yelma bama nakana akunde wala sa bela jire bisika famia soro sabu ni mali kuna kunla je kata kayifo kata se kidal limana bebe bamananga imme bebe famia soro ale dira o kuma ni kuna foni dira ale la ma chama be famia like ulanya kanu kana jemukan sigi awye gafe minum be sebe ambalma kuna fondi law fe limana wala sa ka sega kono kuma bama yelema o kuma asigira kene ka ambe be fuka be wali mando gafe u bambulu koro limana amna minum wala awye sisan minye fasidi sebe on amba damne ni le challenger limana ou le challenger bia kumana ni jatemne ke ajrala ka fo anga sharia mimbe nale taraka fo kalata barabina keni aye limana akuma chayalendo bi kosre wala sa jekulu do be ni ukama ko ARP limana o nyemo ba ale de ajra ka fo ko aya olu banyini jamana kundi colonel Assimi Goïta fe aka sharin aka abla singa o mana boy gouvernement bi jalakili be Amadou Koufaka limana Amadou Koufa mi nale de bamanci jekulu belebele baybi ka fo fagali min kera banka so dongo ko Amadou Koufa naka no de do amina ulakali aw yesisa le challenger kono mana boy l'indépendant bien limana l'indépendant ya jira ka fo ko wali jugu min taraka nyoshi bangasika uma mimbe talike ma kemeni ma bisabani flanyo na ni ulu ni torala minye gawo fana ye ajala ka fodo kun labaina ma muganyo na ulu fana ni bonena ba ma ci wali tigla mawfe minye jien kila tomba ka bulu faram be malikono ya minusma ye la selike ka fo ulu bina sigeskel daile ako stratégie nuna amina al ufana lakali aw ye sisan o mana boy no minye nouvelle horizon ya ale bien nouvelle horizon ya jira ka foko dana ambasagu anake jalaki do bembe dana ambasagu kanga jalaki ani tie bolinte nyogon fe dana ambasagu nyamago yere boraka nyefolike ka fo kuma inte tien kuma imbe talike muna ko dana ambasagu dozo kana ke ulu tarab dugudo tarabin dugudo kanuka mako yenduma afleni sanga marala kunungo dana ambasagu donso de boraka nyefolike ka fo kuma inte tien o mana boy nouvelle horizon kili nga kumala kuchala kaw limana mengala kaw ka mengala kuchala limana ukaje kuluba mimbe aywa ni ukama ko mengala mamala aywa ulu je kulude nana kana premier ministre no ye shogel ko kala maigaye aywa ka kuma nyoya uka kumala uko mengala kuchala bibina aywa folo ulu kumita forola songmara jona nege kanye woro wati kasoroka segi bulada yan fanfe nege kanye tan kononto kunga imana ubamanchi uka wali jugu kira sababu ye uyuka wati kufale yelema unna kunte dore ka fo premier ministre ubiseka lakana chugum na uka sene hukum kono sango samia damnena omana boy le soir de Bamako bien akumana soir de Bamako ya jira ka foko mimbi talike anga jamana konna la yanno libana ajara limbe ka foko minye bamanci ma koro ye no rebel koro ye loi électorale ko kuma min nabi ka force san ulu fana yu fela fo akula amina fana lakale aw ye soir de Bamako kono mana boy reflet d'Afrique abian reflet d'Afrique ya jira ka fo ministre Flabian nga jamana kono ya malikura ko kuma mbi ka fo mata do ni nunga bara nyi shinu do malikura ko kuma ma folo ye Modibo Kone ale de anga sigida nyetaka o ministre do ko juin kalot le sabat temenena jemuka mimbe no be sig ministre to wala no kama malikura tasira ko kuma be la jile bora ministre da fona kera ya fera minum be sika tige wala sanga sigida be sika lakana chugomina o mana boy malikura ko kuma kelina ma fana taro na solla sugo kande do wal mani tiere do sabu limana bul ma fen tigi minum be no be tuka bul ma fen laje yoro minu kama ko visite technique malila limana akelen peu de bien san joli abi samugan durbo sisan ni bararo kelen de be ale de be ka visite technique nga ali sisan limana jamana nyamo sende ka fere tige okola ka soro dum toro dande be akola reflet d'Afrique ka fola ambi soro ga kunche ni lesori ajira ka fo limana ko engrais se ka sankai marala bi
engrais bɔrɛ kelen kilo 50 limana 80,000 sɛnɛkɛlaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ bi a ko in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na kuma kɛra a ko ka l'essor kɔnɔna la bi an bɛna o fana lakali aw ye sisan min ye le challenger ye an b'a daminɛ ni ale fasɛdi sɛbɛn ye a kumana limana o challenger y'a jira k'a fɔ ko min ye loi électorale ye min ye sariya min bɛ yen n'ale de bɛ tali kɛ an ka kalata ko la min bɛ tali kɛ a kuma cayalen don bi kosɛbɛ jɛkulu caman bɛ yen minnu bɛ k'u kanbɔ a ko la n'i ye jateminɛ kɛ CNT Conseil national de transition yɔrɔ ale ye nin sariya kofɔlen a sɔnna a ma ka kɛ sariya ye a tɔ tora jamanakuntigi dɔrɔn de ka fɔ ayiwa sɔn kɛra ma baara ka kɛ ni a ye o de siratigɛ la min ye ARP ale ye politique tɔn ye n'u kama action républicaine pour le progrès ale ko k'a b'a ɲini jamanakuntigi fɛ colonel Assimi Goïta ayiwa sariya kofɔlen a k'a ta joona joona a k'a bila sen kan u ye nin fɔ bataki dɔ de kɔnɔna la n'o ye communiqué dɔ ye a y'a communiqué min yɛrɛ ni fasɛdi sɛbɛn le challenger ma ko olu y'a sɔrɔ u tɛgɛ la n'i ye jateminɛ kɛ juma tɛmɛnen juin kalo tile 17 o kɛra nin sariya kofɔlen ye a bilali sen kan o dɔgɔduma ye n'i ye jateminɛ kɛ bi kumaɲɔgɔnyaw bɛ fan caman fɛ bi gouvernement ale ni CNT ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ bi na yɔrɔ gouvernement yɛrɛ Choguel Kokala Mayiga ale min b'o ɲɛma caman bɛ k'a fɔ ko ayiwa projet de loi min filɛ nin n'a taara ka sariya labɛn n'a ye ko gouvernement de ka laɲini don wa gouvernement bɛ fɛ ka ayiwa a ka fɛlaw ayiwa k'olu de lawaleya ni sariya kofɔli in kɔnɔna la nka CNT nana ka na ko in k'a lajɛ kosɛbɛ ka kɔnɔkuma lajɛ ka falen caman don o la nka min bɛ tali kɛ ARP maaw olu k'u bɛ CNT fɔ baara in na ko nka sariya kura min talen filɛ nin olu b'a ɲini ayiwa min ye jamanakuntigi fɛ sabu ko bɛɛ bɛ taa laban ale de tɛgɛ kɔnɔ ka se ka ni sariya kofɔli a bila sen kan joona joona n'o ye promulgation ye ko k'u bɛ CNT maaw fo u ka baara la n'u ka galabu la u fɔ fana u bɛ commission loi min bɛ yen n'o o de ye lamɛnni kɛ ko in na ka se ka baara in kɛ min ye docteur Modibo Sumare ale de ye ARP ɲɛmaa ye a ko u bɛ jamanakuntigi u b'a ɲini a fɛ limanaw a ka nin sariya kofɔlen a ka bila sen kan joona joona walasa baara bɛ kɛ n'a ye k'u b'a ɲini premier ministre fana fɛ docteur Choguel Kokala Mayiga a ka misali sɔrɔ k'a fɔ ayiwa min bɛ tali kɛ jamana cakɛdaba minnu bɛ yen n'o ye institution ye ko a kana kɛ sababu ye ka olu bila ɲɔgɔn na u b'a ɲini fana ni cakɛda ninnu fana ɲɛmɔgɔw fɛ jamana u ka kuma premier ministre fɛ a ka maaw kɛ kelen ye u ka bɛɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o kɔfɛ ARP ɲɛmɔgɔba a y'a ɲini fana ko chronogramme kura u ka sigi joona joona walasa ani CEDEAO an bɛ se ka ɲɛ ko la cogo min na nin ye ARP ale ka fɛla ye loi électorale ko in na an ye min bɔ le challenger ale kɔnɔna la bi o mana bɔ yen l'indépendant bi a kumana limana l'indépendant ka fɛla ye min ye o ye ko k'a fɔ MINUSMA n'o ye diɲɛ kɛlɛyatɔnba ONU ale ka bolofara min bɛ Mali la yan nɔ kɛlɛbanko la MINUSMA ko ale ko k'a bɛna sɛgɛsɛgɛli dɔw dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanciya wale minnu kɛra dɔgɔkun laban in na ka ɲɛsin sigidalamaw ma min ye Baɲangara Bankasa ani Gawo mara la n'i ye jateminɛ kɛ nin waleya in na kibaruya bɔra ka bin Nations Unies ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔna la n'u k'a ma ko MINUSMA MINUSMA y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko maa caman de fagara dɔgɔkun laban tɛmɛnen in na ayiwa an ka marabolo kɔnɔna la Baɲangara Gawo ayiwa ko a ko tɛ se ka bila ten sabu nin waleya min filɛ nin ye limanaw nin bɛna fɔ ka dankari kɛ hadamadenw ka hakɛ de la maninfin minnu bɛ yen ni u ma ayiwa u ma min u ma bɔn limanaw ka taa bagan civiliw ma minnu ma foyi kɛ limanaw ka taa olu bɔnɛ u ni na u bɛna fɔ ka binw ka k'u ka hakɛw tiɲɛ MINUSMA dun furadama hadamadenya hakɛ limanaw u b'o de lafasa ko Conseil de sécurité min bɛ Nations Unies tɔgɔ la ko ale ye nin ko in a y'a bila sangasigi kɔnɔna la yɔrɔ kabi san 2019 ayiwa Conseil de sécurité bɛ ka nin kuma in fɔ waati bɛɛ k'a fɔ Mali la yan nɔ ko hadamadenya hakɛ o bɛ ka tiɲɛ ko o ɲɔgɔnna waleya de kɛlen filɛ nin ye maa 100 a ka ca ni maa 100 ni maa 30 ye ayiwa minnu ni olu fagara limanaw jadisiw fɛ Al-Qaida maaw ka taa se Amadou Koufa ka maaw minnu bɛ n'olu ni Al-Qaida maaw bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ Nations Unies a ko u bɛ nin ko in u b'a kɔn kosɛbɛ
wa ko manifinya hakɛ yɛrɛ limana ni diɲɛ ma sɔnna o ma n'o ye droit international humanitaire ye ko o se de terekera o ka an ka jamana kɔnɔna la yan mission des nations unies au Mali ale y'a jira k'a fɔ ale kɔni tɛ se ka sigi fiyewu k'a bolo da se ka sabu olu ka wulikajɔ hami kelen min bɛ o la o de ye adamadenw ka hakɛ o bɛ se ka lakana cogo min na ko k'u bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ladɔnniya wa u b'u senkɔrɔmaden tun dɔn nin ko in na kosɛbɛ wa k'u bɛna fɛɛrɛ camanba de kɛ maa o maa bɛ yen ko e yera nin wale jugu in na ka se k'a ɲini k'u ɲini ka tɛgɛ kɛ u la k'u bila sariya ka bolo kan o tɛna kɛ a la baara ye bannen ye u bɛna baara wɛrɛw boloda min ye sɛgɛsɛgɛli ye k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ jamana walasa waleya minnu kɛra nin ye jamana u ni jamana ɲɛmɔgɔw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu de kɛra nin baara in kɛbaga ye walejugu in kɛbaga ye ka se ka tɛgɛ kɛ u la wa yala k'a fɔ dɔgɔkun laban in na sigidalama minnu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na a jala k'a fɔ Mali kɔrɔyanfan ni a camancɛ bolo ni ɲɔgɔnna walejugu de bɛ ka taga se sigidalamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya Bankas Gao ayiwa terrorisiw maa caman i b'a sɔrɔ u bɛna motow de kan walima mobiliw kan kana bin maaw kan minnu yɛrɛ ma foyi kɛ limanaw n'a fɔra ko de bɛ sen an ka jamana kɔnɔ yan MINUSMA y'a jira k'a fɔ nin tɛ se ka kɛ ko kɛ ka taa ye ko min bɛ yen n'a bɛ se ka to sen na ko u bɛna wulikajɔ min kɛ nin limanaw sɛgɛsɛgɛli u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u dɛmɛ a baara in na walasa baara in a bɛ se ka sɛmɛntiya cogo min na a sen fɛ yɔrɔ juin kalo tile 13 tɛmɛnen na MINUSMA kun ye rapport dɔ kɛ k'a fɔ ko ayiwa adamadenya hakɛ tiɲɛnen don an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ nka o sen fɛ an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana wɛrɛw cɛ kɔɲɛ kunna Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kun ye ayiwa MINUSMA yɔrɔ ale ka mandat o bɛna kurakuraya ni juin kalo yɛrɛ laban na nka n'a sɔrɔla ɲininkali kɛlen don n'a sɔrɔla MINUSMA ka mandat ani nin sɛgɛsɛgɛli in bɛna dayɛlɛ ka da ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ don Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko MINUSMA ka mandat dɔ bɛ fara a kan fo u ka ta Mali ɲɛmɔgɔw ka dabada de ma u tɛ se ka baara foyi kɛ ni ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw ma yamaruya di u ma a mana kɛ cogo o cogo jamana MINUSMA kɔni a tɔ tora tile 10 ɲɔgɔnna de sabu juin kalo tile 30 u ka mandat dɔ bɛ fara a kan olu dun bɛ sɛgɛsɛgɛli ko kuma la nin waleya ninnu na kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant ale kɔnɔna la o mana bɔ yen Nouvelle Horizon bi yan a ko min ye bamanciya wale limanaw a fɔra k'a fɔ dana ambassade ko kuma dɔ fɔ bɛ ka da u la nka na kɛ kuma in y'a sɛgɛsɛgɛ ko tiɲɛ tɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi a kuma sɛmɛntiyalen don ko min ye donso minnu bɛ yen ni olu de bɛ dana ambassade kɔnɔna la dana ambassade o ye ka dɔw ka jɛkuluba ye minnu bɛ dɔngɔnɔ jamanaw la limanaw kunnafoniya de bɔra ka bin k'a fɔ ko dugu fitinin dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Yenduma a filɛ nin Sanga mara la kunungo ko donsow a na kɛ u taara nin dugu in k'u taara a koli kunnafoniya min bɔra ka bin bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko dana ambassade donsow k'olu de nɔ bɛ a la nka Yenduma dugu ko tamasiyɛnw dira k'a fɔ ayiwa bamanciya wale in ko dana ambassade donsow de nɔ don nka jamanaw Nouvelle Horizon ko ale ye ko in sɛgɛsɛgɛ ka wele bila dana ambassade a ɲɛmɔgɔba yɛrɛ ma n'o ye ayiwa Mamadu Gunjekile ye ale ko kunnafoni ko tiɲɛ tɛ a la ko n'i ye kunnafoni lajɛ limanaw a jala k'a fɔ Yenduma min filɛ nin n'a bɛ Sanga mara la ko duguden dɔw de bɛ yen minnu bɛ yen ni olu ka baara bɛnnen bɛ limanaw ka bɛnkan tɛmɛ u ni jadisiw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ juin kalo tile 14 tɛmɛnen yɛrɛ la ayiwa min ye dɔngɔnɔ jamanaw caman ye olu wulila kɛrɛnkɛrɛnnenya Sanga mara yɛrɛ ka wuli ka taama kɛ k'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ ayiwa ko olu ka dugudenw ton bɛ bamanciw de bolo kɔnɔmaya la donsow dana ambassade donsow dun y'a jira k'a fɔ ka kangari da u ye dugu sigibaa fɛn fɛn bɛ yen ko maa si kana a fɔ k'i bɛ bɛnkan tɛmɛ i ni jadisi cɛ jadisi tɛ maa kɛɲɔgɔnma ye maa kɛkoɲɔgɔn tɛ wa k'a fɔ de k'i bɛ taa bɛnkan sɛbɛn tɛmɛ i ni bamancima cɛ a bɛɛ lajɛlen janfanciw ye ko waleya min kɛra ka ɲɛsin Yenduma dugu ma dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ ye olu jadisi kelenw de wa maa minnu bɛ yen n'olu ye nin baara kɛ janfanciw don a fɔra dugumaw ye a kana bɛnkan tɛmɛ an ni ayiwa bamanciw cɛ o bɛnkan min n'o bɔrɔtɔra limanaw ko u fana taara dugu koli ka siranya wale ta ka ɲɛsin Yenduma ale dugu ma
kuma dɔw la yɛrɛ i b'a sɔrɔ a bamanci ninnu u tɛ siga fiyewu ka donso fini don u yɛrɛ la walima ka hali Mali armée k'u ka fini don u yɛrɛ la limanaw i b'a sɔrɔ kuma dɔw la Mali armée yɛrɛ tɔgɔ bɛ tiɲɛ a ko la walima donsow tɔgɔ bɛ tiɲɛ Ghana ambassade ɲɛmɔgɔ ko nin n'a ɲɔgɔnna waleya ayiwa o de bɛ ka kɛ cɛmancɛ bolo in fɛ ko maaw k'a dɔn maaw ka kunnafoni ɲɛɲini k'a dɔn o ka fisa ka kunnafoni kolo cari jamana kɔnɔna la a ko olu Ghana ambassade bi olu bɛ min ɲini jamanadenw fɛ u ka jadisiw ani jadisiw fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a ye k'a to yen n'u bɛ fɛn fɛn kɛ u k'u ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma walima sɔrɔdasiw olu yɛrɛ Ghana ambassade olu bɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi u ka sira di olu ma u ka se ka sigidalamaw lakana nka ɛlɛ ni se t'u ye nka u bɛ se ka min kɛ bi o de ye maa kɔni tɛ se k'i sigi k'a fɔ bamanci kana i sigilen sɔrɔ i ɲɛnama i bɛ se k'i yɛrɛ lafasa k'a fɔ ko k'i bɔnɛ i ni na o de y'a to olu Ghana ambassade yɛrɛ kɛmɛ ka wulikajɔ kɛ bi sigida fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ se ka u lakana u nu ni farikolo la u bɛ se ka o baara kɛ min ye hali dɔngɔnɔ jɛkulu min bɛ yen ni o ye Baginɛso ye o ɲɛmɔgɔ Aminu Jimde ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ Ghana ambassade ka nin kuma ninnu ko tiɲɛ don ko nin fɛn fɛn filɛ nin k'a fɔ Ghana ambassade tiɲɛ b'u bolo Mamadu Guje kelen kuma min fɔ u b'a ɲini bi groupe terroriste fɛn fɛn bɛ yen ni u bɛ ka Mali armée tɔgɔ tiɲɛ n'u bɛ ka Ghana ambassade yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛ ko maaw k'a dɔn k'a fɔ jugu kelen min bɛ u la o ye terroriste ye wa olu de bɛ ka dugudenw k'u don u dungada fɛ wa dugudenw dun kana sɔn o baara ninnu ma kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ min ye Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la limanaw yan'an ka Nouvelle Horizon bila a jaralen bɛ k'a fɔ fasɛdi sɛbɛn in kɔnɔ ko Kucala mara n'o ye Miɲankala pari ye a jarala k'a fɔ Miɲankaw ka jɛkulubaw ayiwa olu de farala ɲɔgɔn kan u ko min ma Mouvement Ensemble pour le Mamala Miɲankala ayiwa olu de nana min ye Premier ministre ale kumaɲɔgɔnya Choguel Kokala Mayiga a jarala k'a fɔ commune 65 min bɛ Kucala mara kɔnɔna la fo ka taa se san ma ayiwa u nana ko ka Premier ministre ka kumaɲɔgɔnya limanaw kumaɲɔgɔnya in tɛ dɔwɛrɛ ye u nana ka na fɛla ɲini de ani lakana de ɲini sabu Miɲankala kaw n'o ye Kucalakaw ye u ka kuma lasela Dr Nuhum Salif Munkoro ale y'a jira k'a fɔ ko olu kun ye baara dɔw boloda kabi san 2021 waatiw la baara ninnu kun ye bɛnkan dɔw de ye bɛnkan minnu bɛ yen na a bɛ tali kɛ sigidalamaw yɛrɛ dama n'o ye Kucalakaw ye u ka ko to ɲɔgɔn ta la ani min bɛ tali kɛ ka ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka se k'u dɛmɛ ani fana min ye furanjɛla fanga yɛrɛ n'o ye transition ye u ka tugu furanjɛla fanga kɔ k'a dɛmɛ limanaw a baara kun bɛɛ tɛ dɔwɛrɛ ye walasa olu yɛrɛ min bɛ u ka sigidaw la u bɛ se ka lakana cogo min na a kɛra siya o siya ye n'o bɛ Kucala mara kɔnɔna la min bɛ commune 65 in kɔnɔna la ayiwa olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lakana cogo min na nka a nana ye k'a fɔ limanaw k'a daminɛ san 2021 na fo ka n'a bila an bɛ don min na ko bi tiɲɛ yɛrɛ la Kucala mara la u dɛsɛ bɛ ka sɛnɛ kɛ min ye Dr Nuhum Salif Munkoro ye a ko an filɛ nin ye samiyɛ daminɛ min na nin jɔrɔna ko ba de bɛ u da la u bɛ min fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen la u nana Premier ministre fɛ k'a ɲɛfɔ a ɲɛna a ka se ka fɛɛrɛ tigɛ walasa Kucalakaw u bɛ se ka sɛnɛ kɛ ɲina hɛrɛ ni baden la cogo min na a ko fɔlɔfɔlɔ ni maaw tun bɛ taa foro la i b'a sɔrɔ maaw bɛ soli ka wuli kabi nɛgɛ kanɲɛ 6 waatiw la u bɛ segin nɛgɛ kanɲɛ 19 ko nka jamanaw sira yɛrɛ bolo ma maa si tɛ bi ko e bɛ se ka bɔ sɔgɔmada joona fɛ k'a fɔ i bɛ taa i ka foro la k'i bɛ taa ci kɛ n'a ma ɲɛ ko baara bɛ sen na maaw yɛrɛ jagoyara de ka u ka baaraw k'a bɔ o waatiw la i b'a sɔrɔ tile kɔrɔtalen de maaw bɛ taa foro la u bɛ tila ka segin k'a sɔrɔ hali tile ma bin yɔrɔ o tɛ u ka laɲini ye u y'a jira k'a fɔ u b'a ɲini Premier ministre fɛ Choguel Kokala Mayiga u ka min ye Mali finitigiw n'o ye armée ye u ka wulikajɔ kɛ joona fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ walasa sɛnɛ bɛ se ka boloda ayiwa Kucala mara kɔnɔna la n'o tɛ ɲinan an filɛ nin taabolo min kan nin jamanaw a jarala k'a fɔ furanjɛla fanga ayiwa u bɛ min fɔ u ɲɛna o ye k'a fɔ n'i y'a sigi 100 o 100 tiɲɛ don jamanaden maa 90 b'i ka furanjɛla fanga in dɛmɛ nka u fana k'u jija sɛnɛkɛlaw olu de bɛ jamana in balo dɛ ka se ka sɛnɛkɛlaw ayiwa sini bɛ se ka diya cogo min na n'o tɛ u jɔrɔlen don u ka ɲina sɛnɛ la Kucala mara kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin an ye nin bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don Soir de Bamako kɔnɔ limanaw Soir de Bamako kuma na a y'a jira k'a fɔ min ye bamancima kɔrɔw ye n'o ye rebelle kɔrɔw ye k'u y'u ka fɛla jira ayiwa min ye kalata sɛbɛn loi électorale ale sariya kura min taara CNT fɛ n'i ye jateminɛ kɛ yɔrɔ bi kuma kɔni cayalen don n'i taara baroda la o baroda la i b'a sɔrɔ nin loi électorale ko kuma in ale de bɛ maaw da
ɲininkali yɛrɛ kɛlen don n'a sɔrɔla jamanakuntigi a bɛna sɛbɛn a bɛna fɔ ko ka segin a ka tuguni walima ayiwa ka se ka sɛbɛn k'a bila sen kan ni kuma bɛɛ de bɛ ka i yɛrɛ ɲininka nin na nka kumaw bɛ ka caya a ko la walasa a jarala k'a fɔ kunungo araba juin kalo tile 22 min bɛ tali kɛ coordination des mouvements de l'Azawad SEMA ayiwa ale de filɛ nin ka a fɛla yira ni loi électorale in na a y'a jira k'a fɔ conseil national de transition a b'u fo u ka baara la u ye wulikajɔ min kɛ ka bɛɛ kɛ kelen ye ni sariya in ale tali la sabu u ye bɛɛ de lamɛn CNT ma u ye wulikajɔ kɛ ka u ma siya bɔ siya la ka bɛɛ wele ka bɛɛ ɲininka ni sariya kelen in na coordination des mouvements de l'Azawad u k'u bi CNT fo u ka baara la wa u b'a ɲini u fɛ u ka halisa u ka galabu don u ka baara la sabu ko Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ ani jamana jɔsen kura min bɛ ka bila sen kan n'o ye refondation ye ayiwa ko u bɛ CNT filɛ nin o baara de la nin ye wa hali min ye jamana maracogo ɲuman n'o ye gouvernance ye ayiwa ko CNT bɛ ka o de sira yira jamana denw na SEMA coordination des mouvements de l'Azawad u k'olu fɛla ye min ye bi ayiwa olu kɔni na CNT u n'a dɛmɛ nin baara in na sabu basigi ani ka bɛnkan min yɛrɛ n'o ye accord pour la paix et la réconciliation issue du processus d'Alger ayiwa ko nin ye o taama sira dɔ ye ko bibi na kɔni libanaw jamanaden bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ bɛ sira min na o ye kuluba sira ye sabu jamanakuntigi ko in bɛɛ bɛ ale de bolo bi ayiwa maa bɛ ka i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla jamanakuntigi a bɛna taa CNT de fan fɛ wa walima a bɛna taa gouvernement de fan fɛ libanaw a mana kɛ cogo cogo gouvernement masonama dɔ yɛrɛ o ye da suɲɛ k'a jira k'a fɔ ko projet de loi min filɛ nin ni a bɛ tali kɛ an ka kalata kow la jamanaw n'a tigi tɔgɔ ma fɔ yan face de semaine soir de Bamako kɔnɔna la ko tiɲɛ yɛrɛ la ko gouvernement kun ye nin sariya min ta nin ye ko ɲagami caman de tun bɛ a ko la fana t'an ka kuma ye dɛ o ye soir de Bamako ka fɛla ye bi aw bonya bɛ a la o mana bɔ yen reflet d'Afrique ale bi yan limanaw reflet d'Afrique kuma na face de sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ministre fila bɛ an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa fɔlɔ ye Modibo Kone ye a na kɛ ale yɛrɛ a bɛna fɔ baara a sɛgɛnna baara de la wa walima min don maa t'a ɲɛdɔn Modibo Kone ale de bɛ an ka sigida n'o ye environnement ye ale b'o kunna walasa ni ministre min ye nin ye a jarala k'a fɔ juin kalo tile 3 tɛmɛnen san 2022 ale tun bɛ jɛmukan kɛnɛ kan n'o kuma ma ko Mali kura taasira Mali kura taasira yɔrɔ ministre fɛn fɛn bɛ yen ko e bɛ mara la ayiwa i welela kɛnɛ in kan k'i ɲininka i ka baara taabolo la o de siratigɛ la min ye Modibo Kone ale welela ka a ɲininka limanaw reflet d'Afrique y'a jira k'a fɔ ko Modibo Kone kumana fɛn bɛɛ lajɛlen kan fo n'a kɛra k'a fɔ de maaw bɛ se ka kisi u ka sigidaw la cogo min na o dun tɛ fɛn min bɛ yen limanaw ni ayiwa Mali kura waati min na an b'a kuma la k'a fɔ de i bɛ gɛlɛya ye ka tila ka tɛmɛ a kɛrɛda fɛ min bɛ tali kɛ bi ko ni Bamako yɛrɛ sigida min bɛ yen n'u kama ko Medina Kura limanaw a jarala k'a fɔ Bamako cɛmancɛ don an ka ndolantan kɛnɛ min filɛ n'u kama stade Omnisport ko ɲamanton belebeleba dɔ bɛ yen ni ɲamanton in limanaw a kɛn bɛ ka sigi gɛlɛya maaw bolo bana bɛ sɔrɔ ni ɲamanton in na limanaw maa minnu tɛmɛsennamaw ani maa minnu bɛ sigi ni ɲamantonba in kɛrɛfɛ limanaw sigi gɛlɛyalen don u bolo n'a fɔra k'a fɔ ministre yera jɛmukan kɛnɛ kan n'o ye Mali kura taasira ye ko a dama don ni ɲamantonko kuma in na k'a sɔrɔ dun ni ɲamanton in kɛn bɛ ka gɛlɛya min se Bamakokaw ma bi sango Madina kurakaw a ko hali kalanso dɔw yɛrɛ b'a kɔnɔna la limanaw a kɛrɛfɛ ye o kalanso in o sen tɛ ka kalan kɛ ka sababu kɛ ni ɲamantonba in ye ministre Modibo Kone ko a kɔni ye fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ fo n'a kɛra limanaw a yɛrɛ u kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ min na walasa jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya in kɔnɔna la a dama don o la limanaw a jarala k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi kabi ni ministre in kab'a nana ni cakɛda in na ayiwa n'o de ye ministère de l'environnement et du développement durable ye limanaw ko discours kumaw de ka ca nka k'a fɔ de nin waleya yɛrɛ ye min taara ni ministre in fɛ ayiwa reflet d'Afrique ko k'ale ma ye ko san o san miliyari caman de bɛ ta ka don baara dɔ la u k'a ma quinzaine de l'environnement o quinzaine de l'environnement miliyari minnu bɛ don o la limanaw i b'a sɔrɔ ayiwa maa yɛrɛ t'a dɔn a bɛ don da min fɛ a dun kun de ye walasa an ka sigidaw
a bɛ se ka ɲɛ cogo min na maaw bɛ se ka ladɔnniya kunnafoniya ɲuman bɛ se ka di maaw ma maaw bɛ se ka u taabolo yɛlɛma cogo min na ko nka limanaw miliyari ninnu bɛ don 15 de l'environnement da fɛ nka ayiwa a tɛ bɔ a sira ma an filɛ nin samiyɛ daminɛ min na nin ye limanaw ɲamantoba min filɛ nin Medina Kura ani Bamako fan 14 bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa sigida ɲɛtaa kunna u k'a dɔn k'a fɔ san o san nin ko kelen de bɛ sen na nin dɔnkili kelen de bɛ da n'a fɔra k'a fɔ minisiri a taar'i sigi Malikura taasira kan a da ma don nin ɲɛtaga ninnu na a bɛ maa dabali ban dɛ limanaw ale fasidi sɛbɛn kelen reflet d'Afrique kelen kɔnɔna la a ko min bɛ tali kɛ a bɛ san 25 bɔ sisan ko cakɛda dɔ bɛ an fɛ yan n'u k'a ma Mali Technique System MTS ale de bɛ an ka bolimafɛn ninnu olu sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn n'a sɔrɔla a kan ka boli ko Mali Technique Service min filɛ nin ni visite technique maaw caman b'a dɔn o de la ayiwa visite technique min bɛ kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na limanaw a jala k'a fɔ bi ayiwa politique jamana marabaa minnu tɛmɛna kɔrɔlen limanaw olu ma se ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la ka nin cakɛda in ka caya an ka jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bolimafɛn min bɛ jamana in kɔnɔna la bi a ka ca ko visite technique kelen pewu de bɛ Mali kɔnɔna la yan min filɛ nin Bamako yan nɔ n'a fɔra k'a fɔ limanaw maliden caman bɛɛ kɔngɔmanen don k'a fɔ Mali kura ko kuma min bɛ ka fɔ ayiwa nin bɛɛ y'a taasira dɔ de n'a fɔra ko cakɛda ma se ka dilan halisa cakɛda kura ka se ka baara ka walankata jamana fan caman fɛ fo n'a fɔra ko visite technique kelen pewu o de bɛ an ka jamana kɔnɔ yan jamanadenw caman bi ka u yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔla ayiwa visite technique ko in a bɛna to nin cogoya de la a ko maa minnu ye jamana mara ka tɛmɛ fo ka n'a bila ni furanjɛla fanga min n'o b'an kunna bi ko a bɛ n'a fɔ janfa yɛrɛ de don ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o tɛ a bɛ se ka faamuya cogo di k'a fɔ bɛɛ ko jamana ka yɛlɛma bɛɛ ko taabolo kuraw ka na jamana kɔnɔ nka i b'a ye k'a fɔ ni maa kura nana fanga la kuma kuraw de bɛ fɔ nka kɛwale kuraw o tɛ boloda a tɛ se ka faamu cogoya si la an bɛ bi diɲɛ kelen min na k'a fɔ ko visite technique kɛyɔrɔ kelen o de bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ wa bolimafɛn min bɛ yan limanaw a ka ca maa yɛrɛ t'a da dɔn ko a sera sa nin ka yɛlɛma n'o tɛ ni visite technique kɛyɔrɔ min yɛrɛ filɛ limanaw k'a kɛn bɛ somɔgɔ ko de ni fa nana o bɛ bɔ yen den bɛ na walima ba bɛ na o nɔ na a kɛn bɛ tiɲɛ ye Balaji Ture ale de ka fasiri don an ye nin bɔ reflet d'Afrique ale kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye o ye l'essor ye limanaw l'essor kumana l'essor ko an ka taa Kayi mara la limanaw Kayi mara kɔnɔna la bi a jala k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ko nɔgɔ min bɛ yen n'o ye engrais ayiwa engrais tɛ ka sɔrɔ fiyewu limanaw ka di sɛnɛkɛlaw ma ni ye jateminɛ kɛ bi gɛlɛya min bɛ yen o ye nɔgɔ sɔrɔli ye ka don sumanw kɔrɔla la ni ye jateminɛ kɛ l'essor ka fɔ la a ko bi ko engrais sɔngɔ camanba de farala a kan jagokɛla minnu bɛ yen ni olu bɛ dɔ de fara u ka sɔngɔ kan dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ limanaw olu yɛrɛ tɛ miiri fiyewu k'a fɔ de ko engrais sɔngɔ sabu gouvernement subvention min kan ka da engrais kan n'o ye ka dɔ ta engrais sɔngɔ la hali n'a sɔrɔ gouvernement y'o kɛ nka sɛnɛkɛla dɔw bɛ yen n k'a fɔ jagokɛla dɔw bɛ yen olu de bɛ dɔ fara a sɔngɔ kan a ko ni engrais yɛrɛ kilo 50 lajɛ bi limanaw a bɛ ka feere yɔrɔ dɔw la 80,000 yɔrɔ dɔw yɛrɛ la subvention dan bɛ minnu kan o ye 50,000 ye nin bɛɛ lajɛlen Kayi mara in de ye directeur régional min bɛ sɛnɛ kunna directeur régional de l'agriculture Ousmane Kamara ale yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko sɛnɛkɛla min bɛ yen n'ale bɛ fɛ ka engrais san ni a bɛ ka feere 8,000 i b'a sɔrɔ gouvernement ye 2,500 ta a la o la a bɛ feere 6,000 ani 300 ani kɔ o ye engrais minnu bɛ yen ni o ye DAP 6,000 ani 125 min ye NPK ye o ye 6,000 ye ani minnu bɛ don an ka suman minnu bɛ yen ni o ye kabaw n'a ɲɔnaw ye Ousmane Kamara ka fɔ la o de bɛ sen na nka an bɛ don min na i ko bi limanaw ko engrais bilama Kayi mara la sɛnɛkɛlaw kɔni bɛ ka kule fan bɛɛ lajɛlen fɛ u y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu bɛ yen ni subvention man da o engrais kan i n'a fɔ an bɔra ka minnu fɔ sisan DAP ni NPK ani urée o engrais 3 ko gouvernement kɛmɛ ka o de subventionné nka tɔ fɛn fɛn bɛ yen ko gouvernement ma o subventionné n'i m'a sɔrɔ o ye 8,000 na dɔw yɛrɛ b'a feere hali 8,000 o sanfɛ Kayikaw kɔni y'a jira k'a fɔ nin ye fɛn min na a kɛmɛ gɛlɛya olu bolo dɔw yɛrɛ ka sɛnɛ u kɛmɛ k'u jɔ fɔlɔ engrais ko y'a sababu ye
jamana lesɔrɔ de ka kuma don a bɛ dansigi kɛ kunnafoni gafew la an sera ka min la